Tarata septambru kalo tile seegin san 2020 an minnu sɔgɔlemana bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ foli di aw ma k'aw yira la ko an ka bi bakuruba olu bɛ tali kɛ Afiriki tilebiyafan nafoloko tɔnba ni o ye CEDEAO ye o jamanakuntigiw y'u ka lajɛ 57nan kɛ kunun tɛnɛn don min o ye Gawo lakanako kibaruyaw ye an bɛna olu da aw kulo kan fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la min ni o ye Amari Traore ye ko nin waati in na ale kibaruyaw dɔnna an b'a yira aw la ko nin y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Ɲami Niger jamana faba la Afiriki tilebiyafan jamana 15 minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan walasa ka ba don u ka nafoloko baaraw la ni a bɛ wele nanzarakan daɲɛ surunna ko CEDEAO o jamanakuntigiw fo ka taa se a minisiri ɲɛmaaw ma olu ye u ka laada lasigi kɛ min ni tun y'a siɲɛ 57nan ye lajɛ in yɛrɛ sa a kɛra kunun tɛnɛn don septamburu kalo tile 7 san 2020 kɔrɔfɔ fanba ale bolila Mali ale bɛ bolo min kan nin waati in na o kɛrɛfɛ min ni o y'u ka laseli kɛ sɛbɛn minnu ni olu bɛ tali kɛ nafoloko basigi kibaruyaw fo ka taa se wari ko fɛrɛfɛrɛliw kunnafoniw ma ani min ni o ye coronavirus ale bɛ cogoya min na nin waati in na CEDEAO jamanaw kɔnɔ u ye hakili falen kɛ olu bɛɛ la min ni o ye kɛnɛ in kan jamanakuntigi caman olu tun bɛ i n'a fɔ Macky Sall, Alassane Dramane Ouattara, Nana Akufo-Addo min ni o ye Mahamadou Buhari Nigeria jamanakuntigi ka taa se Roch Marc Christian Kabore kɛnɛ in yɛrɛ sa ale bisenaba o kun ye Niger jamanakuntigi ye Mahamadou Isufi k'a yira u la ko min ni o ye hakili falenw senfɛ u ye weleweleda kɛ ka se Mali sɔrɔdasi jɛkulu minnu ni olu bɛ ka jamana mara ni waati in na k'u bɛ a ɲini fɛ ko yanni septamburu kalo tile 15 nata in cɛ min ni o ye furancɛ fanga min ni ale kan ka boloda an ka jamana kɔnɔ ko ka a ɲɛmaya ni o ye a peresidanya ye ko k'a di siwili ma ani a minisiri ɲɛmaya fɛnɛ ko ka o fana di siwiliw ma teliyala k'a yira u la ko min ni kun ye lajɛ 57nan senfɛ Ghana jamanakuntigi Nana Akufo-Addo ale sugantira jamanakuntigi tɔw fɛ walasa ka Niger jamanakuntigi k'ale jɔyɔrɔ ta don nataw la ni o ye Mahamadou Isufi ye k'a yira la ko san o san u ka lajɛ in senfɛ min ni o ye CEDEAO jamanakuntigi ale ɲɛma o bɛ falen min ni o ye Ghana jamanakuntigi ale de sugantira a tɔɲɔgɔnw fɛ k'a yira u la ko kabini coronavirus banaw kun daminɛna marisi kalo tɛmɛnen nin tun ye CEDEAO jamanakuntigiw ye u yɛrɛ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ni o ye lajɛ dɔ sen ye u ka lajɛ tɛmɛnen ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ hakilina jigila k'a yira u la ko min ni o ye septamburu kalo tile 15 ye ko CEDEAO jamanakuntigiw u y'o de di an ka sɔrɔdasi kuluw ma k'u ka siwili dɔ suganti ka kɛ jamanakuntigi ani minisiri ɲɛmaa ye. Faso tɔgɔla jɛkulu ka ɲɛsi sabatili ma ni a bɛ wele nanzarakan daɲɛ surunna ko CNSP olu ye weleda kɛ ka ɲɛsi min ni o ye député kɔrɔw ni minisiri kɔrɔw ma ko faso ka bolomafɛn bɛ u bolo nin waati in na k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ka taa bɛɛ lajɛlen bila min ni o ye faso cakɛda min ɲɛsilen bɛ faso bolomafɛnw kibaruyaw bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔdasi jɛkulu ye nin weleda kɛ karidon tɛmɛnen septamburu kalo tile 6 san 2020 ko faso ka bolomafɛn ani min ni o ye députéw ka makɔrɔ ye min bɛ don u ka dulokiw kanda la k'u ka ko suguya bɛɛ lajɛlen kɛ yanni bi tarata septamburu kalo tile 8 san 2020 nɛgɛ ɲɛ 8 waati ko ka taa a bɛɛ lajɛlen bila min ni o ye faso cakɛda min ɲɛsilen bɛ faso bolomafɛnw olu lasagoni a n'a kibaruyaw ma ko ka taa a bɛɛ lajɛlen bila nin ye ko ye ko min ni u ye u ka weleda min ni o kɛra kabini u ka fanga ta don su k'a yira ko fɛn fɛn ni o bɛ tali kɛ faso nafoloko ani faso baara taaɲɛ
ko olu bɛ o bɛɛ lajɛlen waleya k'a yira aw la ko nin ye waleya fɔlɔ ye min bɛ tali kɛ faso bolimafɛnw ka taa se a makɔrɔw ma ko a bɛɛ lajɛlen ka taa di teliya la. Gawo mara la min ni o ye mugupɛrɛn dɔ kɛra bolimafɛn dɔ sababu ye min ni o kun ye dugutaga mobili ni a bɛ wele ko Sonefu. Nin ko in sa ale kɛra kunun tɛnɛndon sɛptanburu kalo tile 7 san 2020 nɛgɛ ɲɛ 6 waati a yɛrɛ kɛra dugu min ni a bɛ wele Kaji ni ani Gawo cɛ bɛ kilomɛtiri 15 ɲɔgɔn si la. Sonefu bolimafɛn sa ale kun bɔra Gawo k'a kunda min ni o ye Bamako faaba kan nka dugulamɔɔw olu solila ni ka wuli ni mugupɛrɛn mankan ye k'a yir'a la ko gɛrɛgɛrɛ senfɛ maa si ni ma to a la min ni o ye joginbaw ye sa ko olu de cayara wa k'a bɛɛ lajɛlen taara ni ka Gawo dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ walasa min ni o ye furakɛliw ye olu bɛ se ka boloda cogoya min na teliya la walasa a ko gɛrɛgɛrɛ bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na. Farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la Mali samata sɛgɛ min ni a bɛ dolantan Faransi jamana kan ni a bɛ wele ko Amari Traoré ale kibaruya kun tunnen no maaw la nin waati na k'a yiraw la ko a kibaruyaw dɔnna min ni o ye Amari Traoré ni ale bɛ dolantan min o ye kɛrɛfɛ siraw ye ni a bɛ wele ko latérali a bɛ dolantan tɔn min na Faransi o tɔgɔ ye ko Stade Rennais k'a yiraw la ko kami Faransi dolantan ni o ye Ligue 1 ye ni ale dabɔra min o ye Amari Traoré ale kibaruya kun tununna maaw la ɲininiw caman olu kun kɛra bɔlɔlɔ sanfɛ ka ɲininkali kɛ Amari Traoré ko fɛn jumɛn de b'a la a ka tɔn sa ale ye kunnafoniyaw di k'a yira ko Amari Traoré k'a ye faribɔ ɲɔgɔn na a ye o baaraw daminɛ min ni o ye fiɲɛbana min ni a bɛ wele coronavirus ko o de kun kɛlen bɛ ka Amari Traoré ale minɛ nin waati na ko de kun kama a kun tunnen don k'a yira ko min ni o ye Amari Traoré yɛrɛ sa ko ale jɔyɔrɔ kun bonyana san tɛmɛnen ninnu na min o ye Stade Rennais ale ka se ka to Faransi kulu fɔlɔ ni o ye Ligue 1 ale dolantan kɛnɛ kan kosɛbɛ fo waati tɛmɛnen ninnu na tɔn caman olu kun kɛlen bɛ ka u kunkan bɔ k'a yira ko a ka da u ye min ni o ye Amari Traoré ka se ka sama ka na u ka tɔn na. Amari Traoré ale yɛrɛ sa a bangera Bamako faaba la a si bɛ san 28 la ɲina nin waati na a bɛ dolantan tɔn min na o ye Stade Rennais k'a yiraw la ko a ye fari bɔ ɲɔgɔn na baaraw daminɛ walasa a bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na a ka tɔn dolantan baaraw la teliya la. Ni farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛw la an bɛ a yiraw la ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen bolodara ala ni AMAP ani ANCD olu ka bolodi ɲɔgɔn ma baaraw ye an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen ninnu kan.